Ayiwa kunnafoni ko ta fan fɛ an ka jamana kunnafoniw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa commission nationale d'intégration o ye cakɛda min ni a sɛmɛnen don ministériso la ministériso min ni o ɲɛsinen don yafaɲɔgɔnma bɛɛ ani sigiɲɔgɔnya jali la malidenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ n'a ɲɛmaya bɛ général de corps d'armée Ismaël Wage ale bolo o kuma cakɛda min sɛmɛn bɛ ale ka cakɛda la n'o ye commission nationale d'intégration ye ni olu ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa ka kɛlɛkɛla kɔrɔw ka marifa minɛ u la ni ka u kafo ɲɔgɔn kan ka baloncogo wɛrɛ yir'u la minnu tɛ kɛlɛ balonsira ye wala minnu ni kɛlɛ ka d'olu ye k'olu don an ka jamana armée la olu ka se ka kɛlɛ kɛ sɔrasiw kɛrɛfɛ ayiwa a bɛ fɔ o ma ko intégration olu ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ ayiwa min ye o baara in ye n'o ye ka kɛlɛkɛla kɔrɔw minnu bɛ kɛlɛ la jɛkulu kɔnɔna la jɛkulu minnu n'u ye marifa ta jamana kama wala jɛkulu minnu n'u ye marifa ta ka jamana dɛmɛ autodéfense wo a kɛra kɛlɛkɛla fɛn o fɛn ye ni ŋaniya ɲuman b'i la i k'a dɔn ka cɛdenw ta olu cɛ la ni ka marifa minɛ u la k'u kafo ɲɔgɔn kan ka bɔda wɛrɛ d'u ma min tɛ kɛlɛ bɔda ye k'u sen don baaraw la o baaraw i k'a dɔn ko olu daminɛna ayiwa mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ mali fan caman fɛ fɔlɔ a ma se fan bɛɛ mɛ fan caman a daminɛna ye an b'a fɔ a ma ko opération de désarmement démobilisation réinsertion et intégration o kuma commission min bɛ a baara la n'o ye jɛkulu min sigi bɛ a baara kama o y'a jira k'a fɔ ko a bɛ malidenw kunnafoni u k'a dɔn k'a fɔ kabi novembre kalo in a tile 20 san 2025 an ka jamana fan caman bɛ yen i k'a dɔn nin baara in daminɛla yen ka kɛlɛkɛla kɔrɔw ka u minɛ ni k'u bɔ kɛlɛ sira kan farafarali kɛlɛ kɔnɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan soit i bɛ don armée la soit baloncogo wɛrɛ bɛ yir'i ka musaka d'i ma dɛmɛcogo la i bɛ se k'i ka adamadenya kɛ cogo min o k'o baara daminɛna mali fan caman fɛ kabi novembre kalo tile 20 o kuma ko awa ni min daminɛ bɛ nin ye u fɛ o ko k'u bɛ a jira k'a fɔ ko a bɛ don hukumu min kɔnɔna la o de ye malidenw yɛrɛdama ye sigi min kɛ n'o ye dialogue intermalien ye an ye yɛrɛdama sigi min kɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ malidenya kɔnɔna la jaabiya minnu bɔra o kɔnɔ o laɲiniw dɔ de bɛ tali kɛ nin na o kuma o laɲiniw dɔ lajɛlen dɔ sabatitɔ don o kuma ko o de baaraw bɛ senna ko baara min ni a bɛ senna u fɛ n'o ye nin DDRI ye i ka dɔn k'a fɔ a bɛ ɲɛsin marifatigiw kulu marifatigiw ma kulu marifatigi minnu ni olu ye marifa ta a mana kɛ i ye marifa ta jamana kama wo i ye marifa ta ka jamana dɛmɛ wo k'i yɛrɛ dɛmɛ wo jamana kɛmɛ k'a tɛgɛ bɔ bɛɛ nɔfɛ ni fɛn o fɛn tuubira ɔ maa minnu bɛ yen n'olu sɔnna ka tuubi fɔlɔ ni olu ka kow kɔni sabatira u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ nin tako fɔlɔ in bɛ ka awa ɲɛsin olu de ma fɔlɔ nka o kɔrɔ tɛ k'a tɔ tɛ kɔfɛ a tɔ bɛ kɔfɛ a bɛ don bɛɛ de sabatili hukumu kɔnɔ jamana kɔnɔna la ko o de hukumu kɔnɔna la olu ka baara in u bɛ a tali min na n'o daminɛna kabi novembre kalo tile 20 o ye sira an ka mali jɔyɔrɔ minnu na olu dɔw ye segu mɔputi menaka kidal olu bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ nin baara in b'a la ka kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ayiwa ko baara bɛ to senna fɛnɛ i ka dɔn k'a fɔ Tombouctou région Gao région ani Tawdini région do ani a nataw la ni ala sɔnna ma o kuma jɛkulu min sigi bɛ ni DDRI a sabatili kama i ka dɔn k'a fɔ ale min ni u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ministre Ismaël Wage a ka ministériso ka bonya n'a ka karama kɔnɔna la n'a ka kɔlɔsili kɔnɔna la o y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ a jira malidenw na k'a fɔ u fari foni bɛ baara in fɛ kosɛbɛ baara min n'o bɛ tali kɛ ni marifaw lela maaw la ka marifa b'u bolo wala k'u lafara mali ka armɛw kan ɔ DDRI ko u kɔni fari fonnen don a baara kɔnɔ kosɛbɛ wa u labɛnnen don ka baara in kɛ ka ɲɛ ka se a dan na walasa bɛɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ basigi bɛ se ka na cogo min an ka jamana kɔnɔ i ka dɔn ko baara o bɛ kɛ ni
Mali cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen cakɛda wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni u ka laɲiniw ye kelen ye a bɛ kɛ ni olu bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma de ɲɔgɔn fɛ o kuma ko ka fara Mali gouvernement furancɛ fanga ɲɛmaw u ka ŋaniya ɲumanya kan ka ɲɛsin bɛɛ ma ni o tɛmɛsira dɔ ye nin baara in ye min bɛ senna ka marifa minɛ maaw la ka o fara jamana kɛlɛkɛlaw kan wala ka bɔda wɛrɛ d'u ma ka fara jamana ɲɛmaw ka ŋaniya ɲumanya kan o hukumu kɔnɔna la i k'a dɔn u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ni bɛɛ ka di e ye maa o maa ni e da bɛ bɛn na wala ni sen bɛ bɛn na i k'i fara olu kan nin baara in ka se ka sabati cogo min na kunnafoni bakuruba a bɛ tali kɛ ne la an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ bi jumadonya in la hɔrɔma kosɔn maa dɔn Ala ka se ka nin ko in taa ɲɛfɛ walasa Mali ka lafiya AES jamanaw ka lafiya basabula ni ye sa kunkolo tigɛ bɔra ma o y'a bannen ye wala an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ye sa kunkolo ye Mali de ye ni Mali lafiyara sisan Burukina lafiyara Niger lafiyara o kuma Ala k'an lafiya an bɛ taa ɲɛfɛ. Ayiwa halisa kunnafoni ko ta fa fɛ an bɛ aw ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ ni novembre kalo tile 26 san 2025 Kidal marabolo a ɲɛma ni o bɛ Général El Hadj Gamu ale ko fɔ a ye taama kɛ ka taa Agilok Kidal ye marabolo dugu dɔ ye o ye i ka dɔn k'a fɔ Agilok El Hadj Gamu Kidal gouverneur a marabolo ɲɛmaba i ka dɔn a ye taama sabatilen dɔ kɛ o marabolo kɔnɔna la i ka dɔn taama min ni a yɛrɛkun de tun bɛ taama in ɲɛfɛ i ka dɔn ka marabolo maaw k'u fara ɲɔgɔn kan a maabaw k'u fara ɲɔgɔn kan bonya ni karama kɔnɔna la ka se ka malidenya kuma fɔ u ye taama in bɛ tali kɛ o de la o baara in maa min bɛ Général El Hadj Gamu dɔn i b'a dɔn k'a fɔ a kɛ ci kɔrɔ de ye nin ye n'i ko El Hadj Gamu a fɔ bɛɛ ni kelenya a masa maa min bɛ yen n'a ka masaya o tɛ sanutigiya o tɛ waritigiya nka bɛɛ ni kelenya Mali ka kɛ kelen ye El Hadj Gamu o de y'a tɔgɔ ye wa maa dɔ maa min ni a tɛ kulonkɛ kɛ cogo si la sigida maaw la ka gara maaw la fɔ u sigiyɔrɔw la ka taa maaw fɛ f'u ka gwadaw la ka taa Maliko f'u ye El Hadj Gamu dɔnnen don n'o ye diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o kama o de kama a yɛrɛ ka marabolo maaw b'a fɛ kosɛbɛ parce que maa min don faamaya ma ale maa bɔ jamanadenw na a degelen don o min na a ye nin taama in kɛ ka don o ɲɔgɔnna dɔ hukumu kɔnɔna la n badenw ka taa Agilok kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ a fana kunbɛnna bonya ni karama kɔnɔna la ani min ka kan kunkɔrɔta la Agilok dugudenw fana y'o kɛ a ye k'o di a ma ni cɛ ni muso ni denmisɛnnin maaba ani maani ka bɛɛ bɔ ka Gamu ka maabaya jira a la Agilok kɔnɔna la o fana kɛra a ye ko a n'o ka kan badenw min ye marabolo ɲɛmaa ye sa n'o ye El Hadj Gamu ye général i ka dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la nin taama in kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ Mali ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu minnu ni danaya dara olu kan k'olu kɛ marabolo ɲɛmaw ye u bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ye min ye u bɛ da ni min ye ka wuli ni min ye su ni tile o de ye Mali ka kolo suma o de ye sigi ka diya anw ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɔ ɲɔgɔn tulokan la o de ye Mali ka a bɛ cogo min na bi a fan bɛɛ lajɛlen ka don Mali ka mara kɔnɔna la Mali kana bali k'a ka cakɛlaw bila ka taa Mali yɔrɔ si kɛrɛnkɛrɛnnen la Agilok marabolo bɛɛ lajɛlen ka don Mali tayala ka kɛ Mali ka se ka taa u dɛmɛ k'u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ko olu bɛ da ni o de miirina ye u bɛ wuli ni o miirina in de ye o kuma ale bɛ taama min na ni ka taa don maaw kan ka Maliko kuma f'u ye ka bɛnko kuma f'u ye ka Mali ka kelenya kuma f'u ye a ko tiɲɛ don ale b'a taama kɛ ale sen bɛ a kɛnɛ kan nka maa min ka hakilina don a bɛ kɛ ka sɛmɛ maa min ka hakilina la
ani maa min ka laɲini na o de ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta. Awa ni i ciba ka ŋaniya dɔ o bɛ ci nɔgɔya i bolo. El Hadji Gamou ko o de okumu kɔnɔna la olu kɛlen k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta ka miirina ye nin ye olu b'a la ka baara kɛ ni o miirina ye o sira de ye. O kuma ko awa o dɔ ye ka wuli ka gara dugudenw na ka bɛɛ kuma f'u ye awa ka fɛɛrɛw ni dabaliyaw bila sen kan u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min dugudenw bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min k'o fɛɛrɛw ni o dabaliyaw tigɛ ni dugudenw yɛrɛ ye. O kuma Gamou y'o fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la. O kuma ko min kɔni ye ale ka baara ye n'o ye a ka marabolo ɲɛmaya baara ye Kidali marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin Aguelec ma Aguelec dugudenw k'a dɔn k'a fɔ ale El Hadji Gamou tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la cogo si la n'o dugudenw yɛrɛ ma fara ale kan wa ale labɛnnen don ani dugudenw ka baara kɛ walasa laɲini minnu bɛ dugudenw na o laɲiniw ka sabati maa kun ti di i yɛrɛ kɔ maa kunko kuma ti fɔ i yɛrɛ kɔ Aguelec dugudenw kana i ka dɔn u ni ale ka baara kɛ u bɛɛ lajɛlen ye maliden ye u ka fara ɲɔgɔn kan malidenya kɔnɔna la k'u ka laɲiniw sabati. A ye a sɔnni sinsin fɛn min kan kosɛbɛ o de ye fara ɲɔgɔn kan ye. A ko an bɛ waati min na i ko sisan f'an ka fara ɲɔgɔn kan de an b'a fɛ ka laɲiniba minnu sabati a ko o sira telima o de ye fara ɲɔgɔn kan ye n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ sebaya sɔrɔ an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen kan. O kuma maa minnu bɛ Aguelec kɔnɔna la n'an m'u wele force vive olu bɛ dugutigiw ni alimamiw ni cɛmisɛnninw ɲɛmaw ni musow ka ɲɛmaw force vive manfa o manfa maa o maa ko jɔda b'i la o kuma tɛgɛ janba bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ Mali ko la Kidali ko la Aguelec ko la ka jamana ɲɛmaw bɛ baara min na ka o senkɔrɔma don ka o kologiriya walasa an bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don jamana in jɔli la cogo min ani nimisi wasa sɔrɔ la dugudenw fɛ cogo min na. A ye foli kɛ ka ɲɛsin awa dugudenw ma u ye bɔli min kɛ ka na ale kunbɛn ka bɔli min kɛ k'ale lamɛn bonya ni karama kɔnɔna la k'a kɛ maaba ye a y'o foli k'u la k'a fɔ Mali kanu de y'u bila a la. O kuma awa u ka sigida kanu o de bɛ u la a y'o foli kɛ u la. I k'a dɔn k'a fɔ Kidali gouverneur awa a kɛrɛfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Aguelec maa jama bɛɛ bɔra maabaw la i b'a ye fɛnɛ k'a fɔ a kelen ma taama in kɛ min ye awa autorité administrative ye ni o ye an ka cakɛla minnu bɛ marabolow kɔnɔna la o maaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka fara o kan sɔrdasiw ka minnu fana ma ye olu fana ka ɲɛmaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye maraseginso n'o ye décentralisation et collectivité o maaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la dugutigiw olu fana ma to kɔ olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara bugudaw dugu ni bugudaw olu bɛɛ lajɛlen ani tabiyatigi minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka taa kɛnɛ in kɔnɔna la maa ma to kɔ musow ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ o la denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ o la awa société civile maaw o fana bɛ o la. O kuma ko in kɛra malidenya kɔnɔna la awa sigi bonya ni karama kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka hali bi Mali denw bɛnnen to Gamou ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min Mali jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini bɛ se ka sabati an n'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini o ye bɛn ni kelenya de Ala ka sabati. Burama o kɔfɛ an bɛ taa Cour suprême la ani pôle national économique et financier la min ye novembre kalo in tile 26 n'o bɛna araba tɛmɛnen mo olu yɔrɔ fila ye wa foliba sɔrɔ maa minnu ni olu ye an ka Okile maaw ye. Okile i k'a dɔn ale ye cakɛda ye min bila mɛ sen kan ka dunko juguya ni jamana nafolo burujali ani baara kɛcogo juguya ka o kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ. U ka biro kura bɛ ka taama ka taa don maaw kan cakɛdabaw kan i k'a dɔn u ka baara tɛ se ka sabati ni maa minnu ka tɛgɛ di molomɔ tɛ
o kuma ka taa o foli bila u la o kuma kɔnɔna la araba don n'o bɛnna novembre kalo tile 26 ma san 2025 o tile ɲɛma n'o ye Dr Modibo Sako ye marakakɛ a n'a baara ɲɔgɔnw u ye u ka samara don ni ka u kunda Cour suprême kan ni ka sɔrɔ ka taa pôle national économique et financier la taama in bi tali kɛ min na i ka dɔn o de ye ka taa awa ɲɔgɔn faamuya sira kan u ka taa fɔlɔ u k'u ka bureau u ka a présenter u ka baaraw u ka a jira o kuma nin cakɛda ninnu bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ u ni u ɲɔgɔn cɛ cogo min walasa kunnafoniw ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa awa laɲini ye min ye n'o ye ka yuruguyurugu kɛlɛ ka dunkojuguya kɛlɛ ka jogojuguya yɛrɛ de kɛlɛ ka ɲɛsin Mali foroba nafolo ma o bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye cogo min na o de ye o kile ka wuli ka jɔ in kun ye k'a ye k'a fɔ bolokɔni kelen ti bɛlɛ ta n'an farala ɲɔgɔn kan laɲiniw bɛ sabati o kuma awa o kile ka taama a kun belebeleba filɛ nin ye nka o kile fana ka bureau kura awa n'o ye Modibo Sako Dr Modibo Sako n'a ka maaw ye olu fana jirala nin cakɛda fila in maa la n'o ye Cour suprême ni awa pôle financier maaw ye i ka dɔn k'a fɔ o kile bureau kura min b'a bolo a ɲɛmaaba n'o ye Modibo Sako ye ka fara ale kan Mohamed Saïdou Sané ale bɛ bureau in kɔnɔna la awa ka fara ale kan colonel major Modibo Issa George Keita ale fana ye o kile cakɛla ye awa Modibo Sako ka bureau kɔnɔ awa ka fara o kan Mamadou Siragata Traoré awa ninnu de ye o kile cakɛlaw ye minnu ni u ka wuli ka jɔ a ɲɔɲalen don nin waati laban na kosɛbɛ walasa baara min kalifaraw la jamana ɲɛmaa fɛ ani jamanadenw fɛ u bɛ se ka awa nɔ bɔ o la cogo min na anw ka dugawu b'u ye ko Ala k'u fanga se. Burama an bɛ taa conseil des ministres tɛmɛnen tarata tɛmɛ araba tɛmɛnen jamana ɲɛmaa ni ministres bɛ foroba ɲɔgɔnye min kɛ laadala ɲɔgɔnye min kɛ n'an b'a wele ko conseil des ministres o senfɛ yɛlɛma donna an ka cakɛda dɔ ɲɛmaaya la ni o bɛ tali kɛ INPS la Institut national de prévoyance sociale ale ye cakɛda ye cakɛda min ni a bila an bɛ sen kan walasa kɛnyɛrɛye baarakɛlaw awa u bɛ se ka taa tɔrɔmɔɲɔni dɔ sara yen na cogo min ka bɔ u sara la yen na i bɛ déclarer yen fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ i ye baarakɛla ye i bɛ sara kalo la i bɛ taa dɔɔnin min bɔ i ka kalo la i ka wari la i ka baarakɛla yɛrɛ fana i ka patron fana bɛ dɔɔnin bɔ o pari fila ni min fara ɲɔgɔn kan u tɛ bɛrɛ ni bon kan o bɛ fara ɲɔgɔn kan o b'a to i fana bɛ ka retraite labɛn u b'o baara kɛ nka tellement u ka baaraw yɛrɛ sabatira u nana mun don a la u nana kɛ tun ka hali maa minnu tɛ baara la kalo la baara la n'olu bɛ baara k'u yɛrɛ soudeur ni menuisier ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka retraite sɔrɔ cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se ka siniɲɛsigi baara cogo min INPS ye nin bɛɛ fɛɛrɛ tigɛ waati laban ninnu na donc a bɛ ɲɛsin maliden bɛɛ ma sa maa o maa n'i bɛ dɔ la i ka siniɲɛsigi dilanyɔrɔ an bɛ se k'a fɔ INPS ye o de ye awa kɛnyɛrɛye siratigɛ kan parce que fonctionnaire ta bɛ yen o ye caisse malienne ye donc pour que ka différence di maaw ma o cakɛda in a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ a ɲɛmaa kura o ye Idrissa Bakari Jara a danaya dara ale kan conseil des ministres tɛmɛnen k'ale kɛ awa nin cakɛda in ɲɛmaa ye ka ɲɛmaaya di a ma jamana baara bɛ ten yɛlɛma don min bɔra yen an ma a tɔgɔ jugu mɛn nka ka yɛlɛma kɛ walasa hali bi baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na anw bɛ ɲɛmaaya yɛlɛma in an b'a bila o minɛ de kɔnɔna la n badenw barisabula jamana de b'a dɔn a mago bɛ fɛn min na a bɛ fɛ ka fɛn min kɛ waati min ani maa min bɛ se ka o baara in kɛ ka kosɛbɛ ka ɲɛ teliya la u sago la o kuma awa ɲɛmaa kura a yɛlɛmali an b'a bila o minɛ kɔnɔna la
ani gɛlɛya caman fana bɛ nin cakɛda in dala bi bi in na gɛlɛya minnu ni ɲɛmaa kura in a bɛna a ɲɛsin olu ma ka olu sabati min ye ɲɛmaa kura in yɛrɛ n'o ye Idirisa Bakari ye administrateur civil do o kɔrɔ maa min bɛ ni a ye ni kɔni ko administrateur civil ko diplômé de l'ENA o bɛɛ y'o kelen ye o ENA la droit public ni y'o kɛ o de ye administrateur civil ye donc o k'a yɛrɛ ye fɛnɛ ko expérience b'a la kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ a ye cakɛda kɔrɔw kɛ cakɛ kɔrɔw cabaw kɛ ka kɔrɔ dɔnniyaw b'a la donc an bɛ dugawu k'a ye baara in Ala k'a ta fanga di a ma danaya min kɛra sababu ye k'a bila nin jɔyɔrɔ in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka danaya a minɛ Ala k'a s'a kɔrɔ Ala kana da jigin a bolo ayiwa o kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya a ka dɔn k'a fɔ ko min ye farafinna kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu ka sigi dɔ ta ko 9nan n'an b'a fɔ o ma ko 9e réunion ministérielle des pays producteurs de coton i ka dɔn maa hakili juru carinenw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan ka hakili jagabɔ kɛ kɔɔriko sabatili yɛrɛ kan o kɛra araba tɛmɛnen novembre kalo tile 26 san 2025 i ka dɔn k'a fɔ jamana caman maaw bɛ nin sigi jɛkulu ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan in na Bamakɔ kɔnɔna la na kɔɔriko lahala kan jamana minnu bɛ ni olu kɔni ye kɔɔri sɛnɛ jamanaw ye i ka dɔn k'a fɔ olu de fara bɛ ɲɔgɔn kan i ka dɔn ka na kuma ɲɔgɔnya kɔɔriko bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛbaw a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye olu bolo cogo min na o kuma sigi in bɛ tali kɛ o de la i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati la waati min ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko kɔɔri a nafa bɔbaw olu tɛ a sɛnɛbaw ye o kuma fɛɛrɛ jɔn de kan ka bila sen kan fɛɛrɛ jɔn ni jɔn de kan ka bila sen kan walasa kɔɔri bɛ se ka a sɛnɛbaw nafa cogo min ɲɔgɔn ye a bɛ don o de minɛn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kuma jamana minnu bɛ yen n'olu nana kɛnɛ kɔnɔna la Benin jamana b'o la Burkina Faso jamana b'o la ka fara Mali yɛrɛ kan Tchad ani Kɔrɔwari olu kɔni nana walasa ka se ka na ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn ni sigi fana ye sigi min ni o kan ka kɛ n'o ye 14e conférence ministérielle ye o bɛ kɛ Cameroun jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Yaoundé san 2026 mars kalo kɔnɔna la o kuma sigi min kɛra u fɛ yan a bɛ kɛ sababu ye k'o fana ɲɛbila ko ɲɛbilali baaraw kɛ an bɛ dugawu kɛ laɲini n'o belebeleba ye anw sɛnɛkɛlaw lafiyali ko Ala k'o nɔgɔya badenw kunnafoni ko ta fanfɛ halisa an bɛ aw ladɔnniya ko min ye an ka gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a ye la Guinée a lasigiden kura a y'o bisimila a ka cakɛda la i ka dɔn k'a fɔ Mali ni Laginɛ bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen ye i ka dɔn Laginɛ ka lasigiden kura o ye nana ka baara daminɛli foliw kɛ premier ministre Ablaye Mayiga la awa baara bɛɛ lajɛlen kɛra badenya ni sindiya min bɛ anw ni Laginɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale a bɛɛ kɛra o kɔnɔna la Laginɛ ka lasigiden kura in yɛrɛ a tɔgɔ ko Asuman Kamara ale de ye Laginɛ ka lasigiden kura ye Mali jamana kɔnɔna la min n'a bisimilara Ablaye Mayiga fɛ i ka dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ Laginɛ jamana ye jamana min ni a labɛnnen don ka Mali to Mali kɛrɛfɛ k'o mana gɛlɛya cogo o cogo ale kɔni bɛ to Mali kɛrɛfɛ wa Mali mago bɛ Laginɛ la sira fɛn o fɛn kan k'a fɔ ko nin domaine dɔrɔn n'o tɛ dɛ an mago bɛ ɲɔgɔn na sira fɛn o fɛn kan an bɛ Laginɛ an kɛrɛfɛ o sira kan a kɔni a y'o perepere latigɛ di min ye premier ministre Ablaye Mayiga ale kɔni ye hakili jigin kɛ a ka kɔrɔfɔw fanbaw kɔnɔna la
sira min bɛ anw ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn an bɛɛ bɛ i n'a fɔ jamana kelen i n'a fɔ jamana a tun bɛ fɔ cogo min jamana ɲamakɔrɔ dɔ fɛ ko n'o y'u ka Sékou Touré ko le Mali et la Guinée sont les deux poumons d'un même corps kɔrɔ k'an bɛɛ lajɛlen n'i ye dusukun n'i ye poumon bɛ fɔ cogo di bamanankan na de n'i y'ale ta k'ale lajɛ ale ye fani 2 ye ta poumon bɛ fɔ cogo di bamanankan na fugofugo voilà donc a bɛ komi fugofugo tɛ fila ye wa nka a bɛɛ bɛ maanifin kelen kɔnɔ ani Laginɛ bɛ ten nin kuma in métaphore min don a kɔrɔ de b'a jira k'a fɔ dɔrɔn an bɛɛ kelen ni maliyɛn fa i bɛ Laginɛka bɔ a kɔnɔ de n'i ye Laginɛka fa i bɛ maliyɛn bɔ a kɔnɔ o tuma an bɛɛ ye kelen kɔrɔfɔ in yɛrɛ de kɔrɔ y'o ye an bɛ dugawu don kɛ hali bi Ala ka o faamuyali ɲuman Ala k'o nɔgɔya to aw ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ badenya Ala k'o sinsin aw ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ vraiment kɔfɛ hali bi an bɛ taa honorable Maliki Jaw fɛ non CNT la o tile baarakɛlaw n y'a f'i ye k'a fɔ u bɛ taama la ka taa ayiwa foli ni bonya ani baara ɲɔgɔnya sabatili ko ɲuman k'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati laban ninnu na taama in kɛra sababu ye k'u lase Maliki Jaw fɛ kunu alamisa n'o bɛnna nɔfɛburu kalo tile 27 ma san 2025 i k'a dɔn o tile a cakɛlaw i k'a dɔn u ye taama to ta ni ka taa Maliki Jaw fɛ yen Maliki Jaw fana ye dayɛlɛ u ye bonya ni karama kɔnɔna la k'u lamɛn min ye Dr Moribo Sako a n'a baarakɛlaw ladilikan minnu bɛ yen ni o b'a bolo k'o di u ma k'u yɛrɛ lamɛn fana u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la u ka laɲiniw kɔnɔna la u b'a fɛ ka taa ni baara ye sira min kan u ye lamɛnna o sira kan min bɛ Maliki Jaw bolo ka f'u fana ye foliko la Maliki Jaw i ka dɔn a y'o fana foli kɛ u la halisa a bɛɛ bɛ don baara sabatili okumu kɔnɔna la Senegal jamana ye lasigiden kura sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ayiwa o lasigiden kura o bɛ wele Fatumata Binetu Raskul Korera i ka dɔn ale de ye Senegal ka lasigiden kura ye anw fɛ yan a bisimilara jamana premier ministre fɛ n'o ye Ablaye Mayiga ye ayiwa bonya ni karama kɔnɔna la Mali ni Senegal kɔni cɛ fana o dɔnnen don ka ban i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ an bɛɛ ye jamanaden kelenw de ye o tuma an ka jamana ɲɛmaaw olu bɛ ka baara kɛ toujours an bɛɛ bolo ka di ɲɔgɔn ma walasa badenya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o badenya in ka to a nɔ la ni min ma fara o kan o kana bɔ o la min ye nin diplomate ninnu ye u jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ kosɛbɛ nka lasigiden in kɔnɔ y'a yira ka kɔrɔfɔ fana k'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna to Mali kɛrɛfɛ ko in mana tigɛ da o da la u na to Mali kɛrɛfɛ i k'a dɔn u ka dɛmɛ a bɛ Mali ye so ani tile o baaraw fana kɛra k'o kunjɛ bonya ani karama kɔnɔna la ayiwa o fana kɔfɛ k'aw ladɔnniya k'a dɔn k'a fɔ ko min ye minisiri 2 ye kunu alamisa olu ye taama ta ni ka taa bɔ Gabriel Touré la n'o bɛ tali kɛ minisiri min ɲɛsin bɛ sirabakan ko ɲɛw ma ani tagasen ko ɲɛw ma Madame Dambele Madina Sisoko ka fara minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma n'o ye colonel major Asanba Jalo Touré o ye taama kɛ ka taa hôpital Gabriel Touré la i ka dɔn u ka taama in a bɛ don hukumu min kɔnɔna la o de ye journée mondiale du souvenir des victimes de la route sirabaka kasara ye kɛra maa minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ sirabaka kasara la i ka dɔn ka taa don kɛrɛnkɛrɛnnen min bila bɛ diɲɛmaa fɛ olu tɔgɔ la a bɛ bila o de hukumu taama in bɛ bila o de hukumu kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ Mali gouvernement ma ɲinɛ a desi kɔ hali minnu ye gɛlɛya sɔrɔ hali an bɛ se k'a fɔ hali lujurabaatɔw ani maa minnu bɛ yen n'u ntanyana i ka dɔn ka taa se olu bɛɛ lajɛlen ma o tuma taama in bɛ tali kɛ o de hukumu kɔnɔna la min ni minisiri 2 in n'a y'a baara kɛ an bɛ taa ɲɛfɛ.
min ye an ka jamana tajiko lahalaw ye sigi min ni an ka jamana ministre bɛ a sigi in kɛ waati ani waati n bɛ se k'a fɔ jɔkun ani jɔkun awa min ye kunu novembre kalo tile 27 ye a sigi kɛra ɲɛmaya tun bɛ ministre bolo ministre min ɲɛsinnen bɛ usine ko ani jagoko ma n'o ye Musa Alasani Jalo ye ɲɛmaya tun bɛ ale bolo o kuma nin ye a tako 7nan ye sigi min ni a kɛra i k'a dɔn a kɛra ministre ani maa minnu bɛ yen n'o ye taji ko baarakɛbaw ye an ka jamana kɔnɔna la olu ni ɲɔgɔn cɛ sigi in banban tun bɛ fɛn min kɛ o de ye ka jateminɛ kɛ baara minnu ni olu bolodara taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maliden fɛ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka o baaraw jateminɛ min ɲɛna o la ani min ma ɲɛ o la ani min kan ka lakile o kɔnɔna la don n'a nataw la walasa taji ko bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen maliden bɛɛ bolo mali kun ni a kun bɛɛ lajɛlen ka taji sɔrɔ k'i magoɲɛ baaraw kɛ i k'a dɔn sigi in bɛ tali kɛ o de la o kuma jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ tare awa o bɛ se ka fɔ an bɛ don min na i ko bi jamana ɲɛmaaw ka kɛɲɛ ni bolodi ɲɔgɔnma ye u ye min kɛ ni tajiko baarakɛlaw ye u ye guloki bɔlen min kɛ k'a da a ye a nɔ bɔ o kɔni bɛɛ lajɛlen da bɛnna o ma ka jira k'a fɔ bibi na vraiment ko b'a la ka taa sira min fɛ o ye nɔgɔya sira ye ka fara o kan min ye nisɔndiya yɛrɛ belebele o fana ye k'a fɔ taji bɛ an bolo yan mais o yɛrɛ kɔfɛ hali bi taji wɛrɛw bɛ ka nali citerne 100 camanw de bɛ yen minnu ni olu bɛ sira la ka na ministre yɛrɛ ka kuma la o yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ taji a mobili 200 ɲɔgɔn ko olu yɛrɛ donna Bamakɔ ka ban nka hali bi a tɔ bɛɛ kɔfɛ ka na olu ma don fɔlɔ nka olu bɛ Bamakɔ da la laɲini belebeleba ye min ye o de ye k'a fɔ taji ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ taji ko in a ka kɛ mauvais souvenir ye n'an y'a hakili to a ma an kana ye bilen an ɲɛ la jamana ɲɛmaaw kalika o de ye n'u ka bolodi ɲɔgɔnmaɲɔgɔnw n'o ye tajiko baarakɛlaw ye o fɛn min n'u bɛ ka se sɔrɔ o kan i k'a dɔn k'a fɔ u ko k'u ka laɲini belebeleba ye nin baara in min kɛra nin ye a b'a jira k'a fɔ bolonɔbila kɛra sɛbɛn min na bɛnkan sɛbɛnna olu ni tajiko baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a y'a nɔ bɔ o kuma a b'o jira bɛɛ lajɛlen na ministre kɔni y'a sɔnni sinsin fɛn min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye nin baara in de man ka jɔ bilen baara minnu kɛra k'an se bi ma ka nɔgɔya in fiɲɛ nu bɔ ka di an ma an man ka jɔ o de la bilen an kan ka taa ɲɛfɛ ka baara kɛ o cogo la an kana segin an kɔ bilen an ka taa ɲɛfɛ ministre Musa Alasani Jalo a y'o de fɔ kosɛbɛ k'o fɔ ni ka segin o kan ko ka hali bi kuma ɲɔgɔnya ko o don ba la walasa halisa taji bɛ se ka na cogo min na ka se ka maliden bɛɛ sɔrɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ laɲini ye maliden bɛɛ nka maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen an ka marabolo kɔnɔna la k'olu ta ko olu ka ko tulonkɛ tɛ u bolo dɛ gouvernement bolo dɛ a bɛ komi an bɛ to k'a fɔ yan Mali da tɛ Bamakɔ ye o kuma Bamakɔ n'a nɔkandugu Mali région tɔw ka bɛɛ lajɛlen ka taji sɔrɔ tajiko gɛlɛn in ka ba fan bɛɛ o de ka gɛlɛn gouvernement ma kosɛbɛ donc baaraw kɔni filɛ k'a fɔ ko bi taji bɛ ka sɔrɔ an k'an bolo jigin an k'an sigi an k'a kɛ Musa Alasani Jalo ko kuma tɛ dɛ baara min bɛ ka kɛ a ɲɛna an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya banna nka hali bi an bɛ baara kɛ o de don tant que i bɛ baara n'a ma ban kana fɔ ko résultat min sɔrɔla k'i b'i jigi da o résultat nin kan k'i b'a fɔ ko non ko i b'i bolo jigin non i b'i dɔ fara i ka baara de kan fulakɛ de y'o fɔ ka sɔnni sinsin o kan kosɛbɛ foli ka di Mali ɲɛmaaw ma ka foli di opérateur économique ninnu fana ma minnu b'a la ni olu sɔnna i ka dɔn n'o de y'a to an sera yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna ma min ye burama min ye AES ministrew ye minnu ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ma olu ye sigi dɔ kɛ an fɛ yan Burkina Faso sigi i ka dɔn k'a fɔ a kɔnɔ kumaw la belebelebaw an bɛna olu da lamɛnbaw tulo kan o y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni AES ka taasira ye taasira min ni o ye ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ jango diplomatie n'o ye an gɔngɔ kumaw fɔlen diɲɛ bunakun kan sigi ni lajɛw kɛnɛ kan
olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ fɛnba kelen ye cogo min. Ko min ye an ka minisiri minnu ɲɛsinnen don an ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ma, olu ye farala ɲɔgɔn kan Burkina Faso faba kɔnɔ Wagadugu novembre kalo in tile 26 san 2025 min n'a ɲɛmaya tun bɛ Ablaye Diop bolo. Ablaye Diop min ye Mali minisiri ye min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ma. I ka dɔn ale min ye Mali délégation fana ɲɛmaa ye, ko ni sigi in senfɛ Burkina Faso, i ka dɔn ale ka délégation o ɲɛmaya tun bɛ karamɔgɔ Jean-Marie Traoré bolo. Ale min ye minisiri ye Burkina min ɲɛsinnen Burkina ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɔgɔn ma, ani Burkina bɛ minnu bɛ yen n'olu sigi bɛ jamana diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la olu kunkanko ɲɛnabɔli ma. Ka fara o kan Niger, ale ka minisiri Bakari Yao Sangare, minisiri min ɲɛsin bɛ Niger ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɔgɔn ma, ani Niger ka den minnu sigi bɛ jamana kɔ kan. U ye minisiriw ka nin ɲɔgɔn ye ko a kɛra ka kɔn ɲɔgɔn ye min ni o ye an ka haut fonctionnaires AES kɔnɔ ma AES baarakɛla ma hakili juru carilen minnu bɛ yen, jalabatigi minnu bɛ yen n'olu bɛ hakili jagabɔ kɛ lakana sabatili o siratigɛ la ani diplomasi fo ka se ɲɛta sabatili ma AES jamana kɔnɔ olu ka ɲɔgɔn ye ba. I ka dɔn ko a kɛra ka kɔn o ɲɛ. Ko ni ɲɔgɔn ye min kɛra minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ, AES minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ, a laɲini tun ye min ye o de ye ka baaraw n'u don, baara minnu ni olu bɛna nɔgɔya don sigi tako filanan la. AES yɛrɛ ka sigi belebeleba, a ka jamana ɲɛmaaw bɛ sigi belebeleba sigi min kɛ, o sigiba in n'a fɔlɔ kɛra Ɲame, ka ni AES yɛrɛ bila sen kan. O kuma ni a tako filanan a sigiko filanan kan ka kɛ ni décembre kalo nata i kɔrɔ Bamako yan nɔ, o kuma o labɛnni baaraw i ka dɔn k'a bɛ tali kɛ o de la. A kunba dɔ ye o de ye. Baara in i ka dɔn k'a fɔ a kɔnɔna la n'o ye minisiriw ka sigi in ye, i ka dɔn k'a fɔ u ka baara dayɛlɛ olu kɛra ni karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale ka kɔrɔfɔw ye, ale ka lasew ye. Ale min ye Burkina Faso ale ka minisiri min ɲɛsinnen don a ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ma. Ka fara ale kan minisiri min ɲɛsinnen don Nigerikaw fɛ yen Bakari Yao Sangare, ale fana ye kɔrɔfɔw kɛ a kɔnɔna la. Ka fara ale fana kan Mali minisiri min ɲɛsinnen Mali ni jamana cɛ ko ɲɔgɔn ma Ablaye Diop, ale fana ye kɔrɔfɔw lasew kɛ a kɛnɛ kan. O kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la, ko i b'a ye k'a fɔ u ye hakili jigin kɛ. I ka dɔn sigi in yɛrɛ kunba la ni o bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaaw olu ka hakilinaw la, olu minisiriw kan ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko minnu bɛ yen n'an kungo kumaw bɛ fɔ diɲɛ bunakun kan k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kuruba kelen ye. O hakilina in bɔra an ka jamana ɲɛmaaw de la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la son excellence le général d'armée Assimi Goïta, ale min ye Mali furanjɛ fanga ɲɛmaa ye ani Mali jamana ɲɛmaa don bi bi in na. Ka fara o kan min ye Burkina Faso a jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré, ale ka fara Niger jamana ɲɛmaa général d'armée Abdrahmane Tchani. I ka dɔn u ka hakilina ɲuman de kɛra sababu ye ni ka nin baara in fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ bɛ don u ka hakilina ɲuman hukumu kɔnɔna la. Ka AES ka kɛ jamana kelen ye, an bɛɛ lajɛlen ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma, k'an ka yɛrɛyaw baaraw kɛ k'i baara ko kelen ye, ka lakana kɛ fɛn kuruba kelen ye, forobafɛn ye an ni ɲɔgɔn cɛ. Yiriwa o jidili an ka jamanaw kɔnɔ k'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn tilatilata ye, an bɛɛ lajɛlen ka o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an ka jamanadenw olu bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ u ka mara kɔnɔ cogo min. O kuma hakilina in bɛ tali kɛ o de la.
ministre minnu bɛ n'u ye sigi in kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la u ye foli kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye AES i k'a dɔn a lakanabaaw n k'a fɔ AES sigi ni bi cɛ ɲɛtaa minnu kɛra a kɔnɔna la u ye foli kɛ ka ɲɛsin o ma ni o min kɛra a ɲɛmaa o tile la n'o ye Asimi Goita ye ale min ni ɲɛmaaya b'ale bolo o kuma Asimi tile la baara ɲɛnama jabara caman kɛra fɛrɛn caman sabatira AES bɔra nɔ la o kuma o hakili jigin kɛra o la ni ka foli kɛ o la ministre fɛ u ka nin sigi in senfɛ AES kabi juillet kalo hakili jiginna kabi juillet kalo tile 6 san 2024 Niger jamana kɔnɔna la AES bilara sen kan ka ta o la fo ka se bi ma ɲɛmaaya bɛ Asimi Goita bolo wa o waati kɔnɔna la u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ jɔnko ala AES bɔra nɔ la dɔ kɛra o kuma o da sera o ma ni ka foli kɛ o la o kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ olu nisɔndiyalen don jaabi ɲuman minnu bɛ ala ka sɔrɔ bibi na i k'a dɔn k'a fɔ anw ka lakanabaaw olu kɛn bɛ kelen ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ kelen ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma bamanci wale tigilamɔgɔ kɛlɛli hukumu kɔnɔna la o nisɔndiya u ma o dogo baaraw fana b'a la ka kɛ bi ni sigi fɛn o fɛn bɛ kɛ diɲɛ jamanaw kɔ kan i b'a ye k'a fɔ AES jamanaw u bɛɛ lajɛlen bɛ kumakan kelen fɔ o fana diplomasi siratigɛ la u ko k'o fana ye foliko ye an bɛ se ka nisɔndiya ni min ye ka fara o kan min ye yiriwa sabatili ye an ka jamana ninnu kɔnɔna la baara caman bɛ ka kɛ o fana hukumu kɔnɔna la confédération in kɔnɔna la hakili jiginna an bɛ se ka taa banque d'investissement bɛ ka bila sen kan ni fɛn caman wɛrɛw o kuma u ye foli kɛ ka ɲɛsin o fana bɛɛ lajɛlen ma ka fara o fɛn sabatilen ninnu olu nisɔndiya kumaw fɔli kan i ka dɔn ministre ninnu u ye jateminɛ fana kɛ ayiwa sariya yɛrɛ taabolo sira tigɛ la AES ni sariya min ka kan walasa o bɛ se ka AES yɛrɛ a sigi kolo giriya ka taa fɛ ni olu baaraw kan ka don AES ka baarakɛminɛnw kɔnɔna la ni ala sɔnna ma décembre kalo nataw ka sigi ko sigi tako filanan senfɛ yan nɔ ni ala sɔnna u ye hakili jagabɔ kɛ olu fana na ni ministre minnu bɛ ni u ye sigi kɛ Wagadugu kɔnɔna la u ye a kɔni jira k'a fɔ fɛn min ye farifoni ye o kan ka kɛ fɛn sabatilen ye walasa an ka nin fara ɲɔgɔnkan tɔn in n'o ye confédération ye ka kɛ fɛn sabatilen ye i k'a dɔn an bɛ wuli ka jɔ min na kab'a daminɛ fo ka se sisan ma ni min ma fara o kan o kana bɔ a la ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaw olu ka hakilina ni u ka yecogo yɛrɛ ye o kuma u ye hakili jagabɔ kɛ fɛnɛ ayiwa géopolitique o lahalaw kan diɲɛ bunakun kan ani kɛrɛnkɛrɛnna farafinna bunakun kan farafinna tilefɛ bolo bunakun kan u ye hakili jagabɔ kɛ olu fɛnɛ na o kuma u ye sɔnni sigi fɛn min kan o de ye terrorisiw i k'a dɔn olu bɛ kɛlɛ min na ni u bɛ ka kɛlɛ in taabolo ka falen ka sara fara bibi na k'a fɔ u b'u ɲɛsin sɔrɔ ko fɛnw ma AES jamanaw kɔnɔna la u ye u da sera o ma ni fɛɛrɛ min kan ka tigɛ o la ani min kan ka kɛ o baara kɔnɔna la u da sera o ma hakili jagabɔ kɛra o kan ni ministre ninnu i k'a dɔn k'a fɔ u ye kɔni kɛ ka ɲɛsin waleya ma waleya min n'o ye ka kunnafoni di jatigɛ wale kɛli n'o ye terrorisme médiatique ye u ye kɔni kɛ ka ɲɛsin o ma o min b'a la ka kɛ anw ka jamanaw gosi bere ye nin waati laban ninnu na AES jamanaw kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la u ye kɔni kɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na ka kɛɲɛ ni kunnafoni di bamanci wale tigilamaaw bɛ ka kunnafoni di jatigɛ wale baara min bɛ ka kɛ Mali jamana la nin waati laban ninnu kɔnɔna la u y'u kɔni kɛ o la u seko bɛɛ lajɛlen na wa k'a jira k'a fɔ a mana tigɛ da o da la AES jamana bɛɛ ye kelen ye wa bɛɛ bɛ Mali kɛrɛfɛ nin ko in na ni hɛrɛ ye Mali sɔrɔ a ye bɛɛ sɔrɔ ni bonya ye Mali sɔrɔ a ye bɛɛ sɔrɔ a kana k'u kɔnɔ k'u bɛ ka min kɛ Mali la k'u bɛ ka kɛ Mali de dɔrɔn na u bɛ ka kɛ AES bɛɛ la wa AES bɛɛ b'a kɔ ɲɔgɔn fɛ wa AES gouvernement bɛɛ Mali gouvernement kɛrɛfɛ wa AES jamanaden bɛɛ bɛ Mali jamanaden bɛɛ kɛrɛfɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko in na a mana tigɛ da o da la bamanci wale tigilamɔgɔ kɛlɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani maa minnu bɛ yen n'o bɛ u musaka olu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ baro ɲɔgɔn na
an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma o baara sabatili kama ka fara o bɛɛ lajɛlen kan u ye foli kɛ ka ɲɛsin AES jamanadenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali jamanadenw an bɛ jija min na nin waati gɛlɛn kɔnɔna la janfaw ni a tɔw i k'a dɔn ministrew ye foli kɛ ko Mali jamanaden ni foli ka kan ko a ka faso kanu la ministrew u ko u nisɔndiyalen fana don i k'a dɔn baara minnu ni olu kɛra an ka AES a kɔnɔna la n'o y'an ka jɛkulu in kɔnɔna ye min ni o laɲini belebeleba o ye kunnafoni ko ye ka kunnafoni jugu k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jɛkulu kɔnɔna la an ka dugudenw ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ wulikajɔ min kɛra AES yɛrɛ ɲɛmaw fɛ o fana hukumu kɔnɔna la u ko o fana nisɔndiya bɛ olu la ko o de siratigɛ la minisiri ninnu ye a jira k'a fɔ olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni Wagadugu kɔnɔna la AES tɔgɔla radio so ni o bɛ wele ko Dante Liptako radio in de tɔgɔ kan ka sɔrɔ o ye o lancement ka o yira diɲɛma la officiellement o baara kɛra Wagadugu u ka nin sigi in senfɛ min ni radio min ni a ka baara bɛna kɛ ka se ka kunnafoni di ni an yɛrɛ ka lahalaw ni an ka yecogo ye n'o ye an ka narratif ye an kana maa wɛrɛ kunkolo don an kunkolo kɔnɔna la ni k'an sigi ka kuma ni o ye k'an to an farafin kunkolo kɔnɔna la nka an ka kuma ka kunnafoni di ni an yɛrɛ ye k'an to an yɛrɛ yala ka sɔrɔ an b'an yɛrɛ bɔ maa si fɛ wa ka sɔrɔ an ma m'a fɔ cogo di an ma hawuja ni maa wɛrɛ ye n'o ye complexe ye o kana k'an na radio so in bɛna baara kɛ o de hukumu kɔnɔna la ka na AES jamanadenw i k'a dɔn k'o bɔ kow kalama AES kunkan taabolow siraw k'u bɛɛ jira u la gɛlɛya minnu bɛ an ka jɛkulu in kɔnɔna la radio in bɛna baara kɛ kosɛbɛ walasa olu bɛ se ka dɔn jamanadenw fɛ halisa ka taa fɛ cogo min na a laban sa fɛn min ye minisiri ninnu ye i ka dɔn k'a fɔ u ye foli belebeleba ta ka ɲɛsin kapitɛni Ibrahim Traoré ma Burkina Faso ale min ye Burkina Faso ɲɛmaa ye an bɛ don min na i ko bi wulikajɔ min ni o kɛra a fɛ i ka dɔn a jamanaɲɔgɔn AES jamanaɲɔgɔn olu kɛrɛfɛ Mali jamana ani Niger jamana kɛrɛfɛ i ka dɔn ka foli belebeleba n'o ye labɛn yɛrɛ kɛli ye c'est à dire ɲɔgɔnye in kɛli la ka Burkina bɛɛ lajɛlen fo ka kapitɛni Ibrahim Traoré fo a ka baaraw la Mali ani Niger bisimilali la u ka jamana kan n'o ye an bɛɛ lajɛlen ka jamana ye i ka dɔn walasa AES hali bi an bolo dili bɛ se ka to ɲɔgɔn ma cogo min na an ka yɛrɛya o bɛ se ka sabati an danbe bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamanadenw danbe n'u ka yɛrɛya bɛ se ka tɔbɔtɔ ni ka lakana cogo min na ka kɛ fɛn lakananen ye kɔrɔfɔw la belebelebaw bɛ tali kɛ ninnu na minnu ni minisiri minnu ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ kan ma AES jamana kɔnɔna la u ye o de kɔrɔfɔkan ninnu lase u ka nin sigi senfɛ an bɛ u fo ni Ala sɔnna ma décembre an bɛ ɲɔgɔn bɛɛ Bamakɔ yan ni Ala sɔnna ma ko kana kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Moritani an ye kunnafoni sɔrɔ kunun ko Moritani sɔrɔdasi dɔw ye sɔrɔdasi fini bɔ u la ka civil fini don u la ka don Mali dugu dɔ la Mali village dɔ kɔni laɲini tun ye min y'u fɛ o de ye kana fali cɛjugu kɛ a ka fɔ ko ko terroriste ye fali kɛ nin yɔrɔ in na tun Mali yɛrɛ dɛsɛra yɛrɛ Mali armée yɛrɛ dɛsɛra yɛrɛ Mali yɛrɛ tɛ se ka yɛrɛ lakana bilen i ma ye u taara dugu kelen ci Mali ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ Moritanikaw de don wa Moritani armée yɛrɛ maaw don an ye kunnafoni min sɔrɔ ni an bɛɛ la ka kunnafoni in sɛgɛsɛgɛ halisa ani an b'a la ka diripa maaw kɔnɔ olu ka an bɔ kunbanna halisa ni wulikajɔ ye parce que sira caman bɛ olu bolo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛmɛ anw fana kan nin kibaruya sugu la nka anw ka kibaruya kunfɔlɔ sɔrɔlen o b'a jira k'a fɔ ko maa 5 minnu ye Moritani lakanabaw ye Moritani sɔrɔdasiw don olu minɛna tɛgɛ la dugudenw fɛ dugudenw de kɛra sababu ɲuman ye
ka ni maa ninnu bali u ka laɲini sabatili la fo ka tɛgɛ kɛ maa 5 la wa o maa 5 u m'a fa dɛ u y'u di gendarmerie fana maaw ma o kuma o bɛ gendarmerie maaw bolo an bɛ don min na i ko bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ne kɔni bɛ min dɔn sabali de ka ɲi Moritani ka sabali ne kɔni m'o de dɔn parce que AES bɛ posture min na et pour dan don dɛ ne bɛ dilan ka kuma in fɔ kabi Bazoum ma bi n y'a kuma fɔ n ko Bazoum bɛ bi parce que Bazoum ye manamanakan min fɔ n k'a tɛ kɛ président a tɛ to k'a kɔfɛ Moritani jamanadenw n'u m'u farati u bɛ tɔɔrɔ dɛ parce que anw ka jɛnatigɛ min ye sisan et pour dan an tɛ hinɛ ta an dusu la dɛ n'i y'a kan an b'a k'i la dɛ Moritani dun bɛ ka min kɔrɔkɔri kuru min n'a bɛ ka kɔrɔkɔri n'a kuru dabɔra est-ce que Moritani bɛ se ka est-ce que a tɛ to a ji la ne bɛ dan yen fɔlɔ sɔrdasiw bɛ teni b'u la yɔrɔ o yɔrɔ ka infiltrer fɔ jamana wɛrɛ kan k'u bɛna nin cani sugu kɛ est-ce que u ka état major t'a kalama est-ce que u ka présidence t'a kalama ɲininkali bɛ yen komi enquête bɛ sen na maliden bɛɛ kɔni ka Asimi ka kɔrɔfɔ k'a bila i hakili la ko n'a gɔnna an bɛɛ ye kɛlɛkɛcɛ ye a ye ne y'o fɔli dabila o Asimi marifa d'a ma an bɛrɛ ɲɔgɔn ka taa kɛlɛ kɛ ne tun b'o fɔ nka ne y'o dabila o Asimi ko a kana presse kɛ k'o yɛrɛ de bɛ Mali constitution na fo n'i bɔra malidenya la nka an ma se yen de bon komi ale b'a kalama ale bɛ situation maîtriser ni anw ye ko k'an ma se yen de an bɛ to a kɔ mais a ka di maa min ye i ka taa kɛlɛ i ka Mali kɛlɛ kɛ ka Mali kunnabɔ o a man di maa min ye o fo n'i bɔra malidenya la sinon Mali constitution b'a fɔ dɛ n'a kɔni bilera ni manamana ko bɛ ta ka ɲɛsin anw ma ko armée mɔgɔ bɛ dɛmɛ na an bɛɛ bɛ taa dɛ o de kama n ko sabali ye kow fura ye ni Moritani bɛ se a ka sabali kunnafoni filɛ an bɛ diripa maaw kɔnɔ olu k'a sɛgɛsɛgɛ min mana bɔ a la u k'a da an tulo kan joona an fana k'u dɛmɛ k'a cari Ala ka Mali lakana Burama min ye jamana kɔkan kibaruyaw ye an ka farafinna tilefɛ bolo jamana minnu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko CEDEAO olu ye sigi jamana ɲɛmaaw ye sigi dɔ kɛ kunun sigi balalen don u y'a kɛ visio conférence de la bɛɛ bɛ sigilen to i ka bureau kɔnɔ i ka jamana kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na écran kan u y'o de kɛ Sénégal jamana ye communiqué dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko u ka ministre min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don intégration africaine ma ani Sénégal ko la ministre ale ɲɛsin bɛ o bɛɛ lajɛlen ma ani Sénégal jamanaden minnu sigilen bɛ kɔ kan o kuma a ye ko u ka jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye k'a sen donna o baara la k'a yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana o baara in na kosɛbɛ kosɛbɛ o min ni o sigi kun kɛra Guinée Bissau ka lahala de kan k'a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ a ko u ye coup d'état min kɛra ko u y'o kɔn k'u y'a kɔn k'a fɔ ka fanga ta ni marifa ye k'u y'a kɔn k'u ye welewelekan bila k'a fɔ ko ordre constitutionnel ka segin sisan démocratie kɔrɔnin k'u k'a bila nɔ na sisan k'u y'o kuma fɔ ko maa o maa minɛna ko ka bɛɛ bila i n'a fɔ président yɛrɛ Umaru Sissoco Embaló ko ani maa o maa minɛna k'u b'u bɛɛ bila CEDEAO ka laɲini belebeleba kɔni ko ye bɔtali kɛ olu kan ko ka fara o kan ko u ye fɛn dɔ yamaruya u yɛrɛ kan ko n'o ye jɛkulu dɔ sigilen ye ko commission comité de médiation dɔ ko cɛkafɔ jɛkulu dɔ k'o bila sen kan walasa ko in bɛ se ka tala sa cogo min ko min ko ni o la Sénégal jamana bɛ o la k'olu bɛ labɛn na ka taa Guinée Bissau ni tile 2 in na ni Ala sɔnn'a ma ko walasa ka se ka taa kudatakɛlaw ka taa olu kuma ɲɔgɔnya ko ka fɛɛrɛ kɛ joona joona ko olu ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min n'o ye démocratie kɔrɔnin seginni ko ni segin kɛnɛ kan ko olu ka jamana ɲɛmaa n'o ye Basiru Diomaye Faye ko ye taarakasɛn kɛ kuma min kan kosɛbɛ kosɛbɛ ko de ye démocratie kɔrɔnin o seginni le respect de l'ordre constitutionnel ko Basiru Diomaye Faye ye taanikasɛn k'o de kan k'a t'o tulonkɛ dɛ ko fɔ démocratie kɔrɔnin ka segin de parce que n'u ye mɔgɔ min ko ordre constitutionnel o ye démocratie kɔrɔnin de ye
ko dugudenw k'olu ka lakana ko olu kala kana kari olu la ko ani ko ka baara kɛ joona ko walasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min ko Bassirou Diomaye Faye k'a y'a sɔnni sigi o kan ka fara lakana sabatili kan ko Senegal labɛnnen don ka dɛmɛ kɛ ka walasa Guinée-Bissau bɛ se ka lafiya cogo min a kɛra waleya mun bɛna taa CEDEAO fɛ o ani Union africaine fɛ Senegal labɛnnen don ka o bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don ko o de hukumu kɔnɔna la ko Bassirou u kɛlen k'a laɲini k'a fɔ mɔgɔw ka bila et puis siraw ka labila ko de kɔnɔna na ko Bassirou Diomaye a tɔgɔ Umaru Sissoco Embaló n'o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ye k'o minɛna démocratie kɔrɔni président min bɔra ye ko o bilala k'o bilara k'u yɛrɛ ye avion ta ka taa fɔ Guinée-Bissau ko k'o ta ka na n'o ye Sénégal ko ani a kɛrɛfɛ maa minnu fana kun minɛna k'olu bilara u kun ye politicien minnu fana minɛ n'olu ye fanga kɔnɔnabaw fana ye k'olu fana bilara k'u b'a ɲini halisa ko baaraw to senna k'u ka daw yɛlɛmaw ye maa min bɛ fɛ ka bɔ Guinée-Bissau ka bɔ Guinée-Bissau u ka kɔrɔfɔ belebeleba bɛ taa nin na donc kuma yɛrɛ bamanankan bakuruba ye min ye o de ye a kan ka dɔ k'a fɔ Umaru Sissoco Embaló a bɔra a tɛ Guinée-Bissau bilen a bɛ Sénégal ayiwa hali n'a y'a sɔrɔ maa caman sigalen don coup d'état in na n'a y'a sɔrɔ coup d'état don ne m'a dogo dɛ ne yɛrɛ kɔni ka lecture kabi kunun n teri dɔ in ɲininka ko Sylvain hakilina ye mun ye Guinée-Bissau coup d'état la n ko coup d'état tɛ ko cogo ni n ko kabi coup d'état in don kuna sini fo ka se kunun ma n ko coup d'état tɛ et je maintiens toujours cette position ne dalen t'a la ko coup d'état don ne dalen t'o la i bɛ fɛ k'a walawala i ya complot de don tu sais a tɔgɔ ko Umaru Sissoco Embaló a ye kalata de kɛ en réalité a kuma gagné quoi mais a kɔnna k'a fɔ k'ale gagné na donc sama-samani kun donna déjà jamana kɔnɔ ko dɔw tun bɛ ka labɛn a ka fanga kɔnɔnaba fila min minɛna olu kun bɛ labɛn na olu kɔnɔbaw kun bɛ labɛn na il n'allait pas reconnaître sa victoire parce que en réalité il n'avait pas gagné bon o kun ye jamana taatɔ ye kawo sugu dɔ de la peut-être a y'o de prévoir ka siran o ɲɛ k'a yɛrɛ ɲini donc k'a kɛ a ti di ale ma wa a ti di politique mɔgɔw ninnu ma parce que politique mɔgɔw ninnu mana sɔrɔ e b'a dɔn politique kɔrɔnin kɛbaw u ka ordre constitutionnel a baara kɛbaw u degelen min na o ye vengeance de ye o vengeance de b'a to jamana ɲɛmaa caman ti sɔn ka bɔ fanga na il faut le dire farafina jamana ɲɛmaa caman bi accrocher pouvoir la ko n ti taa a caman tɛ fanga diya ye dɛ an de bɛ ɲɔgɔn kɔ minɛ tajuru sara o tajuru sara ɲɛboli de o de bɛ jamana ɲɛmaa caman bila k'a fɔ ko n ti taa n bɛ n yɛrɛ protéger n bɛ n ka famille protéger donc olu yɛrɛ bolo la seule façon de se protéger c'est de se maintenir au pouvoir o tiɲɛ in fana kan ka fɔ farafinna maintenant Umaru Sissoco tun b'a fɛ ka to fanga na pour se maintenir pour se protéger a taara élection na députation ni présidentielle de tun bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ il y aurait perdu partout ne ma dala hali n'a tun kɛra deuxième ye mais il a vu maintenant que solution tɛ ko in na min ka fisa ale ni kun ma o de ye nin ye coup d'état tɛ merci c'est-à-dire a bɛ fanga di a ka état-major ma a ka sɔrɔsiw ma officiers ma u bɛ ale minɛ ka politique mɔgɔw minɛ ale yɛrɛ de y'a ka coup d'état fana annoncé kɛ a ale de y'a annoncé kɛ kunnafoni donna an y'a sɔrɔ ale de la ale y'a sigilen to ko ye k'u bɛ ka ne minɛ u b'a fɛ k'a minɛ la dɛ k'u bɛ k'ale minɛ ko son arrestation est en cours au moment où il nous parle aw de bila k'ale bɛ ka kuma fɔ waati min k'ale ka coup d'état bɛ ka la k'u bɛ ka labɛn kɛ ka coup d'état k'ale la et après qu'est-ce qu'il dit ko kɛlen k'ale minɛ ko bon k'ale ko pour que dugudenw ka bɔ a kalama ko dɔ bɛ yen k'u f'u ka marifa ci de a yɛrɛ ko ten k'u ka marifa ci k'u ka détonation kɛ ko pour que bɔ ka k'a kalama k'a fɔ ko dɔ bɛ yen quoi ko jamana dugudenw ka dɔn ko dɔ bɛ yen quoi
ka anguma ke kula quoi ayra ka kuma umaro yɛrɛ ka kuma kun aka kunu kuma na ko o kɛlen ko sɔrɔsiw ye marifa ci dɛnɛ na quoi kuma ci mɔgɔ la dɛ contre le mur ko pour que ka a yɛrɛ maaw la k'a fɔ ko dɔ bɛ yen quoi nin bɛɛ ye umaru ka kuma ye kuna sini ta kun ye mun ye a b'a sigilen to kuma dɔ la a bɛ information dɔ bila a ka téléphone na a b'a fɔ ko bon ko n'ale m'a dan yan k'u b'ale ka téléphone minɛ ale la quoi donc c'est pour te dire que coup d'état tɛ quoi il a voulu seulement n t'a sɔrɔ wa opposant aw fana t'a sɔrɔ parce que a b'a dɔn n'olu y'a sɔrɔ olu bɛna vengeance kɛ ale la mais a ka sɔrɔsiw ye ninnu ye ninnu de y'a ka dignitaires ye ninnu ani ninnu bɛɛ ma kɛ deal min kan maa t'a dɔn coup d'état kɛra kunasini kunun dɔrɔn investi u ye mɔgɔ wɛrɛ kɛ président ka investi tout est préparé par Ambalo lui-même et il est conseillé parmi il a ses conseillers parmi la CEDEAO l'organisation CEDEAO sika foyi t'a la hali CEDEAO mɔgɔ ka communiqué n'i y'a kalan foyi juguman t'a la u ye min kɛ acharnement min kɛ contre le Mali le Niger le Burkina non donc c'est pour te dire que coup d'état tɛ m'a préparé k'a fɔ n da don a la quoi comme i ye n bila n ka nin yɔrɔ de fɔ n b'o fɔ mais ne yɛrɛ ka jateminɛ na coup d'état tɛ quoi voilà donc mais a mana k'a fɛn o fɛn Guinée Bissau jamanadenw ka hɛrɛ bɛ min na an bɛ dugawu k'o de la koyi sinon politique kɔrɔni kɛbagaw olu mɔgɔ t'an ka hɛrɛ la koyi Burama an bɛ kɛnɛ di ma i bɛ taa n'an ye sugu la an na segin ka na jamukan kɔnɔ n'Ala sɔnna. Radio Environnemental Baoulé FM